Baasi tɛ n ye ɲɔ wele Madinɛ ko in don n bɛna ko bara ci siɲɛ kelen bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ a komi kuma cayalen don Madinɛ bɛ tan dɛ e Ayisa yɛrɛ k'e ka ji bɔ ka di ne ma e bɛ dɛsɛ ka ne koli ji bɔ ne bolo a bɛna ko in to n bolo n k'a ɲɛnabɔ n ka dutigiya fɛɛrɛ la o n'a bɛ k'an kɛlɛ n b'a ɲɛfɔ aw ye aw bɛɛ na bɔ a kalama sisan ko bɛ to i bolo nka n'i jɔlen t'i jɔyɔrɔ la walahi ko tɛ t'i bolo e de bɛ mɔgɔ ye ko ɲɛnabɔ la dɛ i b'i sigi i b'a lajɛ Kanku e bɛ sa ta walahi karamɔgɔ dina ko n'an tɛ n'i lamɛn koyi e y'i seko kɛ ka ban a tɔ tora e kɛɲɛko de e kan ka fɛn fɛn kɛ dinako la e y'a bɛɛ kɛ ka s'a dan na karamɔgɔ buna hadamaden de i b'i jujɔ dɔn nka i t'i laban ko dɔn e man ka tɛ k'anw lasigi dinako kuma la fiyewu depuis n'a daminɛ ne kun y'anw lasigi a sera yɔrɔ min na bi a kun tɛ se yen e y'i seko de kɛ e bɛ sɔrɔ ka na fɔ k'e b'anw lasigi nafa t'o lasigili la o ne ɲɛ tɛ kunna o erreur yɛrɛ la karamɔgɔ ne ye aw faamu nka kɔrɔ a tɛ aw kɔnɔ ko Madinɛ ka di aw ye ka tɛmɛ ne kan Madinɛ ye ne joli de wa Madinɛ ka di ne yɛrɛ kojugu karamɔgɔ Madinɛ man di e ye sa karamɔgɔ tɛ kana Madinɛ tɛ joli ni Madinɛ ye joli e filɛ nin ye ka mun kɛ Madinɛ na walahi t'a kɛ kana n'o fɔ yɛrɛ walahi Madinɛ tɛ joli hali n'i ko ne taara ɲɛmɔgɔ de kɔnɔ de ta ka na wele i ka du kɔnɔ bi ne b'a fɔ n ko awɔ n ko Kanku ni Madinɛ ka di e karamɔgɔ a ma se e k'a f'i da la sa i b'a yira i dusukun de la buna hadamaden dabaranin tɛ quoi an ka lamɛn a bɛ na min fɔ ni ma to gosi t'a kɔnɔ ko i komi e den de tɛ karamɔgɔ bolo wo kɔnɔ o de kama e b'a fɔ k'an k'a lamɛn Madinɛ ye ne den ka eh ko ka bon Akaye ne kun dalen don e la fɛn min ne tɔ bɛ ka tigɛ e la Kanku walahi ala ne de y'aw wele ka na réunion na ne de bɛ kuma kuma ma ɲi da kelen na dɛ karamɔgɔ bɔ ne la kuma ma ye da kelen da cogo di ne kɔni bɛ kuma wala ko in bɛ yɔrɔ min na Madinɛ tɛ se ka mara ni hinɛ ye bilen aw filɛ ka hinɛ min kɛ nin Madinɛ tɛ mara nin ye barisa Madinɛ tiɲɛna fo k'a dama tɛmɛ aw si ma ka mara jɔ a jɔyɔrɔ la n'aw tun b'a jɔyɔrɔ la min ye Madinɛ sɔrɔ bi o tun t'aw sɔrɔ Madinɛ tɛ yɔrɔ si a bɛ polisiw bolo de u nana minɛ cogoya min na u bolila a nɔfɛ cogoya min u taara minɛ u taara n'a ye karamɔgɔ i ko di awɔ Mamadi ye bɛ commissariat la e kɔni t'a fɛ k'a fɔ k'e ye ne den de di polisiw ma karamɔgɔ e sɔnna ka taa ni Madinɛ ye polisiw fɛ yen a ma mɔgɔ faga kɛ a ma sungurubaya kɛ a ma suyɛni kɛ Madinɛ ma jɛnɛya kɛ Madinɛ ma foyi foyi kɛ e sɔnna k'a fɔ k'i bɛ taa ni Madinɛ ye polisiso la i y'a k'i da la cogo min i y'a k'i dusukun na karamɔgɔ e sɔnna ka ne den di polisiw ma ka taa jɔ karamɔgɔ fo n'a y'a sɔrɔ furu tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ ni furu bɛ ne furu bɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i den minɛla dɔrɔgu feere de la Como? dɔrɔgu feere karamɔgɔ Papa sabali mɔgɔninfin yebali fɔ ma ye koyi y'a y'i ɲɛna wo bɛ e y'a min tulo la depuis Ala ka ne da ne ma deli ka dɔrɔgu yɛrɛ ye ɲɛna fɔlɔ kuma tɛ ne den ka dɔrɔgu feere i ye baara jugu de kɛ ka Madinɛ don dɔrɔgu feere la ne tɛ yafa o ma diɲɛ kɔnɔ lahara kan Ayisa o de y'a sɔrɔ a bɛ ne yɛrɛ tiɲɛ dɛ he i da minɛ ka bɔ an kan dɛ a kasikan man di ale ko fali ne ye den ka kulekan wɛrɛ bɔ yan tugun Papa sabali mɔgɔninfin mana goya ye cogo cogo kana na fɔ k'i bɛ kuma sugu dɔ ta ko k'a da e ta in bɛ i n'a fɔ ko yebali tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ k'i ye Madinɛ minɛ dɔrɔgu feere la i bɛna waleya min kɛ a n'a ka kan sabula k'a da ka sɛba tɛ fɛn jugu jɛgɛjɛgɛ ka k'a den kɔrɔ a n'i y'a faamu sisan ni karamɔgɔ ye jɛbɛ ka don walahi ne tɛ yafa o ma diɲɛ fɛnɛ lahara kan a ka jugu ne yɛrɛ o de tɛ taa ci dɛ i ka nin a ye n kɔnɔ n ka nin ba taara den ayi ka karamɔgɔ a to yen a to yen n'Ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ taa kuma a fɛ a to yen n bɛ taa nin ba taara den kari sisan ni ye mun maalankolon ye ni ye mun tere juguya kasi a bɛna sigiɲɔgɔn bɛɛ bila an na sisan Ayisa wa a tɛ i n'a fɔ ko denmisɛnninw de bɛ ka Madinɛ tiɲɛ dɛ i denmuso yɛrɛ de ye dɔrɔgu feerela ɲɛmɔgɔ ye sisan ayi papa ne kunkolo tɛ se ka fɔ ma Madinɛ ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin ko dɔrɔgu feere ayi kuma bɛɛ fɔ ma o kelen kɔni ne kunkolo ma sɔn o yɔrɔ ma Madinɛ yɛrɛ hali Madinɛ masa y'anw mun ye ne yɛrɛ ma deli ka dɔrɔgu yɛrɛ ye ɲɛna jango ko k'a fɔ ko Madinɛ b'o feere dɔrɔgu finya n'a jɛya ne t'a dɔn a donc ne de ye maalankolon ye sisan ayi ne m'o fɛnɛ fɔ dɛ ayi e y'o fɔ sa ayi wala ne ayi m'o wala e y'o fɔ ayi ayi ne b'a fɔ ne y'a ye ɲɛ la e b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ɔ ko Madinɛ tɛ dɔrɔgu dɔn ne de ye maalankolon ye ayi mais Ayisa ne de bɛ taa ko lajɛ sa ka n'o fɔ sa ne de bɛ kuma n kun fɛ sisan o a kɛra o ye o ne m'a fɔ k'i bɛ ka kuma i kun i den bɛ ka maaw tiɲɛ i ka mara ma ɲɛ o de bɛ ka f'i ye i ka mara ma ɲɛ i ka mara ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini papa ne dun y'a mara n seko la dɛ wa a dun filɛ nin yɔrɔ min na a bɛ dɔ kɛ yen dɛ wallahi papa i kɔni kana tant que n'a ma dilan a bɛ dɔ kɛ yen dɛ
a bɛ dilan so kɔnɔ a yɛrɛ filɛ ka taa n'a tun bɛ se ka dilan so kɔnɔ a tun tɛ dɔrɔgu feere ayi kaso tɛ Madinɛ dilan yɔrɔ Madinɛ kan ka dilan yan nɔ de e yɛrɛ fɛnɛ ye dutigi tɔ ni e bɛ taa min kɛ kɛnɛma e t'o kɛ so kɔnɔ yan nɔ i kan ka k'i ka dudenw ɲini k'u dɔn de e kan ka bɛɛ ɲini k'a dɔn min bɛ sɔn min ma min tɛ sɔn e kan ka k'o ɲini k'o dɔn mais ni e b'i sen ka su fara tile kan e bɛ don wagati min o b'a sɔrɔ dudenw dara denbayaw dalen don sɔgɔma i bɛ bɔ ka sɔrɔ ni denw ma ɲɔgɔn ni Madinɛ ka ekɔli la taga yɛrɛ tɛ yɛrɛ e ni Madinɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ e yɛrɛ b'a kuma dɔn wa Aïcha non tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ e tigɛra ne la sisan yɛrɛ de ayi a fɔ ko sa Aïcha e bɛ kuma ka pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna wallahi bilahi ne ma tigɛ i la ne ma tigɛ i la ko sisan sugu la yɔrɔ jumɛn tuma jumɛn kan bɛ filan da yɔrɔ ma ne bolo ko ne nana yɔrɔ kɛ pour que ka aw lafaamuya de o ne bolo ko ne ye nin kɛ walasa an bɛ se k'a dilan cogoya min na de o on peut fɛnɛ ma ne faamuya de ne yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ ne dusu bɔlen de bɛ ka kuma fɔ yafa ma ne m'a dabɔ o bɛɛ kama nin ko kɔni kɛra an bɛ jɛ k'a lajɛ ni diɲɛ ma jɔ yafa ma n jo t'a la baasi tɛ n'a fɔ cɛ bi ta in yɛrɛ kunna diya ko sinna kun bɛ n faga sisan échappé ko kɛlɛ k'i bɛ nin ko ni dusu ta sa n'i kɔni y'a dan ne ma i bɛ nin ko ni hakili ta e yɛrɛ ka imagine i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ den mana goya fa ye togo o togo a tɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ nin kɛwale ta k'a b'a sɛgɛrɛ ne bolo an de kan ka fara karamɔgɔ kan k'a fo k'a wale ɲuman dɔn sabula a y'a dabɔ a dilanni de kama bi ni den ɲana anw ni tɔgɔ bɛ fɔ nka n'a tiɲɛna anw ni tɔgɔ fɛnɛ bɛ fɔ ne kɔni bolo a bɛ ka kɛ ɲumanya de kama i kana ko ni dusu ta karamɔgɔ jeli de don ale den de don n'a y'a sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ lamɔden de don i b'a fɔ k'a bɛ ka juguya kɛ waliden na mais a y'a k'a yɛrɛ jeli de la a bɛ k'a dabɔ a ka ɲa n'a ɲana a ka ɲi an bɛɛ ma e yɛrɛ k'a lajɛ den musomanni bi bi na dɔrɔgu feere la Mali kɔnɔna na est-ce que a cɛ ka ɲi an ka du danbe ma est-ce que a image yɛrɛ cɛ ka ɲi ni tile kelen ma deli ka bɔ an y'an ka lamɔ kɛ fo ka na se anw kɔrɔbayara an tile kelen ma deli ka don nin waleya da fɛ ni an ɲɛ b'a la an denw bɛ k'a sira tagamana an bɛ solution de kɛ min b'a bɔ a la n'a y'a sɔrɔ a ye nin de kɛ wa ne b'a dɔn nin de bɛ kɛ sababu ye ka Dina bɔ nin ko la a ko ni hakili ta i kana nin dusu ta a Dina y'an bɛɛ de cɛ ye wa den yɛrɛ ka kuma caman caman b'a den ma a cɛ man ɲi parce que n'i y'a yira den na k'a fɔ k'i b'a fɛ hali jogo caman bɛ yen walayi a b'a dɔn ko nin jogo man ɲi ba a b'a fɔ k'a ba tɛ ko bɔ a bolo a b'a kɛ a b'a fɔ k'a fa tɛ ko bɔ a bolo a b'a kɛ mais ne nin ko ninnu nana ta k'a sɛgɛrɛ walayi ko dɔw bɛ yen nɔ hali ni kɛta tɛ a tɛ sɔn ka kɛ hali n'a sɔrɔ nin kɛta don a tɛ sɔn a ma ne kun nana k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na i k'a faamuya o de kun bɛ ne bolo k'a kɛ kanku ne bɛ ka kuma de fɛ n ye nin faamu kulo kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn ala k'i dɛmɛ ni n'an da don i da la bɛɛ n'ala cɛ bɛ fisaya ka tɛmɛ ne kan e ni karamɔgɔ jɛmakan de ye nin ko in ye mais n tɛ foyi fɔ karamɔgɔ bɛ da bɔ bi walahi ɲinɛ k'u bɛ da aw k'u tɛ da bɛɛ ko da aw kan ne ma deli ka ko min kɛ Tarawele la sigi la dɛ bi de ne bɛna kɛ aw bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko ne ye muso ni ala sɔnna aw bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko ne Kanku ye muso bi kɔni karamɔgɔ bɛ bɔ ne bɛ n sugu yɛrɛ yɛrɛ yira aw la n'aw dara du in kɔnɔ yan nɔ a k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔden wallahi n'i y'a ye Aisha b'i pari complet la k'a ka misɔrɔ siri k'a ɲɛ ŋɛnɛ wallahi ko tɛ Aisha kɔnɔ nka n bɛ mun kɛ bi ni ala sɔnna ma ne b'a dɔn Dina tɛ datugu ten fiyewu ni aw ka dɔnniya t'a la ne fɛ n ko karamɔgɔ ka Dina minɛ ka taa Dina di a ka bɔgɔ dɔw ma ja karamɔgɔ ka Dina minɛ ka taa Dina datugu de i woloden nin bɛ se ka kɛ cogo di nin bɛ se ka kɛ cogo di k'i yɛrɛ joli minɛ ka taa di polisiw ma k'u k'a datugu k'o bɛ o ɲɛ
o b'o ɲɛ cogo di n'a ma dina cɛ kaso yɛrɛ bɛ bi denmisɛnnin cɛ kaso ba n'a ma fɛn fara denmisɛnnin ta k'a tɛ foyi bɔ a la nka karamɔgɔ e ni ne bɛ ɲɔgɔn na fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ne kan ka mun kɛ e karamɔgɔ ka ko la walayi ne b'a dɔn furu kɔni a bila i kunna dɔrɔn ko furu tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ sabula i y'a nin kɛ madinɛ na i bɛ se ka kariya k'a ɲɔgɔn kɛ ne na o de kama a bɛ fɔ ko depuis furu kɛ wagati ko depuis i ka dɔgɔn a bɛ fɔ ko ala k'i bɛn ni furu cɛ ɲuman ye ne ka duwawu ma jaabi dɛ wallahi ne ka duwawu ma jaabi ne bɛnna ni cɛ mun ye a bɛ se ka mɔgɔ faga wa karamɔgɔ sera ka nin kɛ madinɛ na yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si tɛ du kɔnɔ ko karamɔgɔ tɛ nin k'a la nka ni ala sɔnna ma ne ta o bɛ k'a dan ye e bɛ ne ta in da zana na i bɛ bɔ du in kɔnɔ bi i ka du tɛ lafiya bi ne kan ka mun kɛ ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ du in kɔnɔ bi wallahi ne b'a dɔn tant que madinɛ ma bila ne yɛrɛ kɛlen k'a dɔn ko madinɛ bɛ kaso la tant que madinɛ ma bila wallahi billahi e karamɔgɔ e tɛ lafiya nasɔngɔ ta ne de bɛ nasɔngɔ bɔ du in kɔnɔ yan nɔ wallahi dɔrɔmɛ kelen t'a di du in kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen ne kan t'a di du in kɔnɔ wa kaye bɛ n bolo so kɔnɔ ne y'a baara daminɛ ka se bi ma ne y'a wari fɛn fɛn don nasɔngɔ na a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ n bolo du in kɔnɔ n bɛ tila k'a bɛɛ fɔ i b'a bɛɛ sara Muramuso. Naam. Agara cogo di? Buramuso. A fɔ kangu ta na se ka to nin ma ta. Buramuso fɛn min ni ladili ma kangu waaju wallahi saya b'a la waaju. Ala ka ni saya cɛ janya san. Kisi t'a la. Kisi t'a la nka Ala ka n'a cɛ janya de. Ne ka taa n da kɔnɔ kuma bɛɛ ta k'a fɔ kangu ɲɛna min ye ladilikan ɲuman ye min ye juguman ye k'a bɛɛ fɔ a ɲɛna. Buramuso i b'a dɔn k'ale kangu ma ne ni wulu jɛ kolo la. Ne tilala n dalakan bɛɛ la k'an kɔ don ka kangu kɔri ka kuma bɛɛ fɔ kangu ma ne jaabi. E k'i da kɔnɔ kuma bɛ fɔ kangu ɲɛna hali un mot kangu m'a fɔ e ɲɛna. Hali un mot kangu m'a fɔ ne ɲɛna. Buramuso. N'a y'a sɔrɔ a y'a kun kɔrɔta hali k'a ɲɛda lajɛ wallahi ni ye nkalon da la sini lakaran bɛ taa bɔ a la. Buramuso e kɔni y'o dabɔ o kama sa. Mais buramuso a ka kan n'a bɛ degun kɔnɔ ne ka taa ladi o. A fɔ buramuso e taara i daji la nɔgɔri i taara i daji fili fu falaki mɔgɔ min bɛ ladilikan mɛn i bɛ ladilikan fɔ mɔgɔ min tɛ ladilikan mɛn n'i taara k'i bɛ t'o ladi o ye ka dimi dɔ fara dimi dɔ kan ye de madinɛ ka ko in kɛra olu dusukasi b'an bɛɛ la e bɛ taa k'e bɛ taa kangu ladi hali n'a sɔrɔ e bɛ k'a ladi ɲuman de ma bilahi a tɛ ni wulu jɛkolo kelen na yɛrɛ a b'a fɔ k'i bɛ ka t'i muge bɔ a la. A ka kan n'a bɛ degun kɔnɔ ne ka k'a ladibaga ye a ka kan n'a bɛ degun kɔnɔ ne ka gɛrɛ a la k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Ne ma ba e ka kuma ma koyi e ye min fɔ e bɛ ka tiɲɛ de fɔ wa jo bɛ e bolo fɛnɛ mɛ ni kangu ma e lamɛn dun mɔgɔninfin kɔnɔ jɛ kojugu n'i taara k'i bɛ t'i yɛrɛ lajɛya mɔgɔ wallahi a tigi bɛ dimi wɛrɛ de la kangu ye dimi de don e la ne tɛ se ka dimi bɔ parce que i taara i sigi ka kuma i b'a fɔ ko arajo kelen de bɛ kuma mɔgɔ t'a jaabi kangu y'o jogo de kɛ e la nin. N ye nin faamu karamɔgɔ dun. A bɛ so kɔnɔ n'i kɔni ma kangu fɛ ko in to yen nɔ wallahi kulo kunnadin de bɛ ladilikan mɛn mɛ mɔgɔ min tɛ fɛ ka ladilikan mɛn i b'o to yen nɔ de n'i ye kangu ɲini kangu b'a fɔ k'anw de jɛra ka fara karamɔgɔ kan ka taa madinɛ bila kaso la k'a sɔrɔ a ye min don anw yɛrɛ dusukun kan ala de b'o dɔn. Buramuso ɲɛ b'a la i ka kuma tigɛ a banna ne ko jɔn de ye arajo ye. Ayi ne ni e tɛ o ne bɛ kuma la yɛrɛ ma. Ne bɛ hakili yira ɲɔgɔn na a ka kan n'a bɛ degun kɔnɔ ne kan ka taa kuma na hali bi b'a la ko arajo jɔn de ye arajo ye sisan. Ne ma arajo ko kuma fɔ bilen ko ne bɛ k'a fɔ de ko kangu hali heure kelen tun t'a kɛ nin so nin kɔnɔ yan. Buramuso ne tile kelen ma deli ka n da ko i la n'i ye ne b'a kɛ kangu la dɛ fali bɛɛ n'a gɛnbere de don. Wala ne fɛnɛ ka kuma b'o yɔrɔ de kan n ko de fait que e b'o dɔn ka ban kɛ kangu bɛ ko min na kangu t'o ye. Buramuso ko wɛrɛ de bɛ e kɔnɔ k'a fɔ wa. Ayi ne tɛ fɛ kangu ka dimi bɛ dimi la kangu k'a don i la. N'a donna ne la a don ne de la. A donna ne la parce que ne cɛ kɔrɔmuso a ma don i la a ka ɲi sa ne kan ka n jɔyɔrɔ fi a ka ɲi ten. Yafa n ma e de nana fɔ ne ɲɛna ne min ni bilasirali min ka kan ne b'i bilasira. E de ma ne ɲininka. Nta si dɛ ni kungo dɔ wulila dɔ bɛ labɛn dɔ yɛrɛ bɛ wuli tuguni. Aisha Aisha. Naam. To ai wani. Ne k'i ka dumuni min labɛn a ma ban halisa i bɛ min gabugu kɔnɔ yen nɔ i bɛ mun de la halisa. A labɛnna ne y'a siri yɛrɛ ne ye duguni siri. I y'a siri. Awɔ ne y'a siri. Papa i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ɲɛna. O ye mun kuma ye. Papa ne tun bɛ fɛ ka fɔ e ɲɛna sisan sɔgɔmada in na an tun bɛ kuma min na i n'a fɔ madinɛ ka ko kuma
e bɛ ka jigin an na e man ka jigin an na jo b'e fɛ wa tiɲɛ b'e bolo fɛnɛ parce que denmisɛnnin filɛ nin n'a bɛ tugun na sugu dɔ la a kan ka lamara ni mara ko ɲuman ye mais e ti k'an faamu e bɛ kanw ka ko dɔn ni an nana jɛ san ka fara e kan ka to ka kɛlɛ kɛ kanw bɛna fɔ k'an bɛɛ jɛma kari don hali an yɛrɛ faralen tɛ e kan madinɛ minɛli min kɛra a digilen ninnu na cogo min na walayi ala de b'a dɔn o bɛɛ la ta kanw bɛ k'a fɔ k'an tɛ ka effort foyi furu ne k'a diyara ne yɛrɛ Aisha ɲɛ t'a la ni an bɛɛ jɛra ka kɛ muso ye dun tɛ mara o ka kangu ɲɛda lajɛ k'i b'i ka ko kɛ ten tɔ aw bɛ fɛ du ka jɔ cogo di ne ye dutigi de ye koyi wa ne ye cɛ de ye ne bɛ n ka du jɔ tiɲɛ de kan ne tɛ n ka du jɔ mɔgɔ ɲɛda kan dɛ n'a ye kangu ja a k'a ɲɛ sisi a ka tasuma bilen bɔ a ɲɛ la ne bɛ n ka du mara n ka tiɲɛ de kan est ce que i tulo bɛ ne la n'a sɔrɔ ko kan ka kɛ cogoya min na ne b'a kɛ ten de ne ka mun de bɛ kangu ɲɛkili la a ɲɛkili bɛ se ka ne bɔ n ka du kɔnɔ ayi e muso de don ne n'a ni ɲɔgɔn cɛla surtout sinamuso e b'a dɔn a kɔni tɛ faamuya ne bɛ furu la yan nɔ den tɛ ne bolo den m'ale min bolo ale b'a fɔ de ko ne de bɛ ka fara e kan ko k'ale kɛlɛ a banna kuma bɛ a b'o de n'a fɔ y'o fɔ o y'o bannen mais ne bɛ min fɔ e ɲɛna so kɔnɔ yan ala b'o dɔn e yɛrɛ b'o dɔn mais ne kangu ɲina kangu fɛ ko jugu tɛ madinɛ la yan ne ko ne ba e ta bɛ faamuya ne tɛ ta faamu hali e yɛrɛ e min jeli don fɛnɛ a tɛ k'a fɔ ko e yɛrɛ fɛnɛ b'a la n'i y'a faamu e bɛ yɛrɛ lajɛ a yɔrɔ ɲini de la tɛmɛ ka taa n ka dumuni ta ka na i tɛ la e mun ko daminɛtɔ ye e ka yafa n ma sa nin ko in tɛ dusu ko ye o an bɛ ɲɔgɔn faamuya dɛ ni ji kɔni bɔnna kɔni cɛcogo t'a la est ce que ji bɔnnen bɛ se ka caya n bɛ taa polisiso la an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ papa ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye ko in gɛlɛyara koyi n buramuso a kɛ to yan buramuso e yɛrɛ e dalankolo tɛ kuma si sanga nin wagati a kɛ to yan sanga nin wagati a kɛ to yan buramuso kɛlɛ ko tɛ sa e yɛrɛ fɛnɛ kuma dɔ la maaw dusu ka bɔ e tɛ mɔgɔninfin yɛrɛ faamuya ni ne ye ɲɔgɔn kan sisan o tɛ diyagoya ya du in ko bɛ ban du in ko kɔni tɛ ban sa mun yɛrɛ kɛra sisan buramuso ne tun bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna sisan nɔ i k'i dɔgɔkɛ i k'a wele ka kuma fɛ buramuso e b'a dɔn ne b'a dɔn ko tiɲɛ b'i dɔgɔkɛ bolo madinɛ ka ko in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'a bolo wa jo b'a bolo tiɲɛ wa nkalon e b'a kalama ne b'a kalama a kɔni ka di ne ye i k'i dɔgɔkɛ wele ka kuma fɛ polisi la taga in o t'a solution ka madinɛ minɛ k'a datugu polisiso la o t'a solution ye k'a fa ye a k'a kɛ ala na kira kama balimaya min bɔ aw cɛ a ka madinɛ minɛ ka na n'a ye madinɛ ye du kɔnɔ yan nɔ an yɛrɛ bɛ an ka pression an b'o sigi madinɛ kan yan ka madinɛ bɔ polisiw bolo sinon buramuso du in citɔla don dɛ ne kɔni ɲɛ bɛ min na buramuso ne ɲɛ bɛ du in citɔla de la bɔgɔ o tɛ min na i k'i dɔgɔkɛ wele k'a fa ye a ka na ni madinɛ ye du kɔnɔ an ka madinɛ dilan an ka dilan cogo la sinon kangu filɛ état min na nin kangu b'a mɔgɔ jugu bolo yɛrɛ yɛrɛ de kan n'a dun wulila dɔrɔn an si tɛ se k'a kunbɛn o de kɔni ye ne ka kuma ye ka f'i ɲɛna i dɔgɔkɛ wele i k'a fa ɲɛna ok problème t'a la n bɛna don so kɔnɔ ka n da n'a bɔra i bɛ kuma a bɔra dɛ a filɛ ani kangu jɔlen filɛ kuma na nin y'a tatɔ la de a bɛ ka taa duguni di madinɛ ma de nin y'a tatɔ la de yan'a ka taa i ka taa kuma fɛ ok n bɛ kuma fɛ ka na n buramuso ko in ye sɛbɛ ye de k'a fɔ a ɲɛna i ka kuma fɛ yɛrɛ balimaya ye k'a ni ala bɛɛ bila sinon papa filɛ cogo min na a tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn walayi kuma dɔw la kangu wuli ka n ka saki ta ka diyan kangu k'i ka n ka saki ta ka diyan karamɔgɔ i yɛrɛ ka don k'i ka sɛki ta e de bolo m'a bila yan wali i tun bɛ yɔrɔ min a fɔ ko ka na sɛki ta ka di o sara jalan tɛna sigi ne da la yan nɔ ne b'a dɔn k'i nege tɛ ne na walahi i ka dossier fɛn fɛn bɛ sɛki in kɔnɔ n ka d'ale n'o k'a bɛɛ ta ka tasuma bila la ne kanu don kangu i b'a dɔn ko ni ne ye n ta e fɛ kangu ni ne ye n ta e fɛ ne b'i bugɔ fo k'i faga ni e yɛrɛ ɲininka a b'i kɔnɔ ko n'a solution wa a sigilen de ye ko ganjaraba ɲɛ i ko mɔgɔ min jo b'a la e bolo n'i kun ye den mara k'a kun bɛ kɛ tantɔ n'i kun ye den mara a kun tɛ se nin ma dɛ madinɛ bɛ manamana ko fɛn fɛn la i kangu i b'a bɛɛ kalama ne ye minɛ a caman na yan nɔ i bɛ madinɛ dɛmɛ i bɛ nkalon tigɛ a ye i b'a dɛmɛ a ka manamana ko kan e ne den ma cɛ jɔn den bɛ cɛ ni e den ma taa yɛrɛ sɔrɔ kaso la jɔn den bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kaso la kangu karamɔgɔ kuma tɛ ne da kɔnɔ koyi e m'i ka seki bila k'i ka dumuni tasa bila ne de kama a tɔ tora fɛn dama dama i m'olu kɛ dɛ e k'an ka fugulan de bɔ i kun na k'i ka guloki bɔ k'i ka kulisi bɔ de ka sɔrɔ ka ne kɛlɛ ne m'o kɛ karamɔgɔ bi
ne m'o kɛ fɛn min ne bɛ tigɛ e la wallahi ala ne minɛ i ka nin kala Ka mun kala? ni minɛ karamɔgɔ Courant, ji, condiment. Oh, ne mun ye? a bɛnna joli ma a bɛɛ calculé k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Sisan kɔni fa bɛ fɛ ka don i la kan o. Donc n'i y'a faamuya, a bɛ nafa ye de ni fa ka surun ka tɛmɛ essence. Donc hali e wari min di ne ma ka essence ta o bɛɛ de sɛbɛnnen filɛ nin kɔnɔ yan. o de sɛbɛnnen filɛ depuis ne y'a baara daminɛ don min na ka se bi ma an filɛ nin y'a san kelen ni dɔɔnin de la a bɛɛ de prix filɛ nin y'a kɔnɔ 79 ani 500 ani dɔrɔmɛ 7 n ka wari dantigɛ karamɔgɔ Donc kan hali tama kelen e ye min don dunfo la i y'a sɛbɛn. dɔrɔmɛ 7 ta sanfɛ o kɔrɔ b'a yira hali dɔrɔmɛ kelen fɔ ni ɲinɛna mun kɔ n ka wari dantigɛ Kan miiri jɛ dɛ. miiri ya ne jɛ yɔrɔ min na e fana ye belebeleba b'e jɛ ne karamɔgɔ Kan ni ne kun ye ne ye wari hakɛ min don e kan la ni ne kun y'a compter sisan kun b'a sɔrɔ n'i y'a kala fa bɛ don i la dɛ. e y'o don ne na i diɲɛko de la e y'o don ne na i diɲɛko de la i taara ne ta ka bɔ an ka so e ma taa ne dɛsɛlen sɔrɔ koyi karamɔgɔ ne tun bɛ ja mun na an ka so walahi hali ni m'o tila sɔrɔ e fɛ yan nɔ e taara ne ta situation min na karamɔgɔ e bɛ bɔ ne nɔfɛ don min na téléphone ko tɛ n na moto ko tɛ n na hali ne fa ko ne ma k'a bɛna mobili san ka di ne ma jɔn de y'o bali e karamɔgɔ tɛ yan han mais bi an filɛ nin ye don min na bi ne de jɔlen don ni e ye karamɔgɔ n ka wari dantigɛ N y'a faamu. N y'a ta minɛ ka da n t'a sara. Ni ma N t'a sara. ne ma ne ka wari sara n'i ma sa n'i ma pɔsɔni k'i kɔnɔ k'i faga i ka fɛnw ka dun karamɔgɔ fɛn min si t'e la walayi si tɛ e la si t'i la entretien t'i la walayi ala e ni saya ka surun ka tɛmɛ balo kan sabula ne kan ka mɔgɔninfin ni minɛ ni m'i faga karamɔgɔ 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 Financière. ne yɛrɛ kun mago b'e la E cogo di? Sɔn wɛrɛ na a ye min kɛ na i bɛ fɛ ka n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ na kare kɔnɔ grand sœur. Grand sœur mɔgɔw bɛ yan nɔ dɛ. Ala k'an b'an ka ɲɔgɔn to sutura la. Barisa ne ye ko fɔ aw ye nɔgɔya la cogo bɛɛ la walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na. Nka halisa o bɛɛ la aw bɛ ka ne kɛ jugu ye. karamɔgɔ o si tɛ Ɔ mun don? karamɔgɔ i bɛ ka waleya min ta ka dina sɛgɛrɛ ne yɛrɛ ye n sigi ka hakili jagabɔ tiɲɛ b'i bolo karamɔgɔ buna hadamaden i den mana goya i ye cogo o cogo bolo bɛ bolo la i tɛ sɔn k'a di o bolo kan dina mana ja anw ye cogo o cogo karamɔgɔ e de den don e de y'a jeli sunɔgɔ wa e jeli de b'a la ne b'i deli a kɛ an ka balimaya kama i k'a kɛ jeli min bɛ ne la i k'a k'an bangebaga 2 ninnu kama i ka taa dina nɔfɛ i ka na n'a ye karamɔgɔ mara o mara ka di ye a kɛ dina la ne de ko ten sabula n'a ɲana anw bɛɛ tɔgɔ bɛ fɔ N y'a faamu grand sœur. e ye cɛ de ye e tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye anw de bɛ du kɔnɔ anw de bɛ tilen an ka fɛn bɛɛ kɛ ni dina ma ɲa anw de tɔgɔ bɛ fɔ nka e min y'a fa ye ni e sera ka nin hakilina sɔrɔ k'a kɛ wa ka tila ka dina ye nin waleya jugu kan ka tila k'a minɛ a n'a minnu bɛ tile ɲɔgɔn kan an m'a ye a n'a minnu bɛ si ɲɔgɔn kan an m'a ye e min ka bɔli ka ca n'i ka doni ye ni e sera k'a minɛ nin waleya ninnu na sege e jɔlen don i faya jɔyɔrɔ de la n'i deli a kɛ an ka sindi kama i ka taa dina nɔfɛ ka na N y'a faamu grand sœur. Nin diyara ne ye kojugu ni e sera ka ne faamuya. Ni bɛɛ ye ne faamuya ten ne b'a dɔn a bɛ ɲɛ o. Nka i ye kuma min fɔ n tɛ layidu d'i ma nka n fana bɛ kuma ni commissaire ye barisa don min na a y'a fɔ n ɲɛna a y'a bɛɛ fɔ n ye dɛ a ko n ma tiɲɛ yɛrɛ la u b'a minɛ u b'a corriger donc a ka bilali tɛ ne yɛrɛ ka bolo kan bilen nka ne fana sera k'a d'a ma cogoya min na ne b'a dɔn ni ne ye kuma ɲɛnama fɔ a ɲɛna a na sɔn ka madinɛ di yan. karamɔgɔ bolo min ye su don mɔ la o bolo kelen de bɛ se k'a bɔ mɔ la N y'a faamu. e k'i cɛ siri dɔrɔn sinon tiɲɛ b'e bolo yɛrɛ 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 de Yɔrɔ walayi tiɲɛ b'i bolo
ni mɔgɔ ko tiɲɛ t'i bolo o ye nkalon tigɛ dans la vie ni ye erreur kɛ dɔrɔn i k'a koni an sɔnna an ka fili ma mais fɛn fɛn y'i diya nin kɔfɛ nin kasoladon kɔfɛ fɛn fɛn y'i diya a kɛ dina la an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini ok ka segin ni ɲuman ni ne kɛra yɔrɔ min senkɔrɔ jugu ye e bɛ k'o dakɔrɔ jugu ye e bɛ k'o kunkɔrɔ jugu ye e ba dugumɛnɛ t'i ka mɔgɔya la dɛ e o de kan k'i ka fiyɛ kan ka mɔgɔya kɛ walahi t'i ka mɔgɔya la kan i tɛ na n ka tiɲɛ f'e ɲɛna jugu sababu jugu dɛ walahi e o de kan i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ɲɛna ni ne kɛra fɛn o fɛn den e y'o bakɔrɔba ye e bolo ko ne tɛ ka kuma ne tɛ k'e jaabi ko fugariya de don mais Absa i b'i jɔ ne fana bɛna kuma kelen f'i ɲɛna laluma tɛ kuma n'i y'a bomo sisan a bɛ sɔn ka tɛgɛ ci ɲɛ kan o kelen de don sabula n'i y'a fɔ laluma ye ko sini ye kɛlɛ ye dɛ a bolo fila kurulen de bɛ a ma kɛ zanafa ye du in kɔnɔ n'i ko kan ka to sa a bɛ si a la e de y'a daminɛ kan ne tɛ siran ɲɛ koyi e bɛ se ka siran ɲɛ ne b'i bonya sabula n balimakɛ muso de y'i ye n'a tɛmɛna o yɔrɔ niveau ka kan walayi hali e ne tɛ jɔ kare kɔnɔ k'e b'i ɲɛ kɔrɔ ta ka ne lajɛ wa ne fana bɛ bonya fɛn kelen dɔrɔn de kama dɛ ko karamɔgɔ kɔrɔmuso y'i ye wa o kɔrɔmuso ɲɛ in an bɛ o fara k'o fili kɛrɛfɛ sabula ne dalen nɔ la ne filɛ nin yɔrɔ min bi ne yɛrɛ kunkolo la furu tɛ ne ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne b'i bonya furu mun kama dɛ walahi o furukolonden farala ka bɔ ne ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la wa fana i ka da la k'a fɔ hali muso min tɛ e i ni karamɔgɔ i n'a ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ne tɛ siran ɲɛ a y'a ne tɔɲɔ dɛ a y'an tɔɲɔ n t'i yafa ma bi n t'i yafa ma sini wa fɛnɛ ala ka a sara kɛ bɛɛ ni ba fɛrɛnta ye ne kun b'i k'i bonya o furu nin kama nka n'i a bɔra i yɛrɛ da kɔnɔ ko furu tɛ yen ka ban kan e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de kan wuli k'i daminɛ kan e b'i daminɛ wa e t'i daminɛ a bɛn n'ala cɛ kan ne m'i daminɛ bi ni ne m'e faga ka taa n si kɛ boli e ka ne faga i komi ne ni m'e bolo n faga n filɛ i bolo n faga e b'i sa cogo de la ta bilayi n'i dabara kɛɲɛna walayi tigɛ o tɛ kɛ ne ka danga bɛ wuli a nɔfɛ du in kɔnɔ yan nɔ n bɛ taga ka na an bɛ n'a woloma ɲɔgɔn ɲɛna ni ala sɔnna ma Asalatu. Ça va? Ça va. Baasi foyi tɛ yen. Dɔɔni dɔrɔn. I yɛrɛ dun. Nse. I solila ka bɔ bi dɛ. Walayi n bɔtɔ ye tribunal la. Tribunal la wa? Awɔ. Mun na yen nɔ? N ka furusa papier. N taara o ko de la tantɔ. Muso a bɛ n'a fɔ e fana fɛ ka dusu ko in fɛ dɛ. I furusa cogo di? Ne ma dusu dɛ. Dɔ kɛra nin ko in na tantɔ. E ni cɛ bɛnn'o kan? Hali ni ne ma bɛn a kan kɛ. Dɔ kɛra ko in na tentɔ don toujours n bɛ taga kan ka da ye a tɛ ka sɔn. Mais furusa sen kelen. E kana kɛ ten sa e b'a dɔn furu man nɔgɔ furu sirili ka gɛlɛn furu sali yɔrɔnin kelen ma hali n'a tɛ ka fɛn f'i ye a ka di ne i k'i muɲu halisa dɔɔnin sa dɔ kɛra nin na tantɔ koyi mais n'a nana yafa deli e fɛ bi dun sisan ne tɛna sɔn bilen ne yɛrɛ de jɛra a kɔ i cogo di parce que dɔ kɛra ten tɔ n yafara a ma pewu ne b'a dɔn nin ko bɛ cogoya min na e ka ne kɔnɔ so i kana démarche wɛrɛ kɛ bilen dɛ an kan ka kuma fɔlɔ quoi i y'a faamuya ni sera so an bɛ kuma i y'a faamu n bɛ taa ci la dugu kɔnɔ ka na ka segin ni ɲuman ye ale fɛ ka ko ye ni dusu ta dɛ furusa dun man nɔgɔn baasi t'a la. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka filmu na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲaga
ɲagami bolo ko bɛ ka fereke bolo mobili kelen tɛ kara fɛ halisa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka fereke bolo negesi kelen tɛ kara ko halisa gerisi kelen tɛ kara fɛ oh mama yafa ne ma oh mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa halisa fosi du ma ɲa o tuma dangalen don walima jugulamɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn si ne ma ne bɛ n ka dangun ne la baba ko ko n kana taa yala la n'o kɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka tɛmɛ dɛ nɛgɛsi jɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ ni ma ti dɛmɛ dɛ u bɛ neglige n ka nɛgɛla foro den gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn ngolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn ngolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn ngolo fɔ kara dizɛ nkɔfɔ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa n bɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso karaba ɲɔgɔnna bonso bɔlɔnna k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to Deception, Okacha deception. Deception, Okacha deception. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka fereke bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, halisa vilani kelen tɛ kara fɛ. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka fereke bolo, negesi kelen tɛ kara ko halisa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama yafa ne ma oh mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa halisa fosi du ma ɲa Sidati Kante di Alzadar Bujazi plombier Jara service depuis Nyamana Sena Wati Banks Colon le compositeur Yo répétez comme c'est Thompson Beat man Infinity